Alhamdulilayi rabbil alamina, barika Ala ye. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Se famatigi Ala tɛ kuma janya. Ni n ka cɛkɔrɔba don, n'o ye Manden jalikuntigi ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samaya Sumano la ka bila bɛɛ lajɛlen. San 10 ni kɔ sa bɛ pouvoir la, jɔn tɛ se, Ala de bɛ se. Mais a nakun to ye, n nakun ye fɛn jumɛn ye? Min diinɛ ka ɲi, n'a ŋanike ka ɲi, n'o ye Basalifu Kɔnɛ den, an fa ɲuman, paix à son âme. N'i bɔra, i bɛ sa. Sira min bɛ se sira tɔw la, min ka ɲi a taatɔ, min ka ɲi a natɔ, n'a tɛ ladege, barika ne ye, barika ne ye. N'i ye n ye, i bɛ min kɛ n ye, o ye ne fa, o ye dɔw fana dabali ban. Alhamdulilayi. Mali cɛ ni muso, denmisɛnnin, mɔgɔkɔrɔba, nin ye ne balima ye, nin ye sinji ye, nin ye n ka cɛkɔrɔba ye, Jamusa Sumano tɔgɔma don. Donc Samaya jeli bɛɛ bɛ fa kelen, bɛɛ bɛ ba kelen. An bɛ Samaya sɔrɔ Tanima Kuyate fɛ. Donc an bɛɛ ye kelen ye, jeli bɛɛ ye kelen ye. A ye bɔ, a ka caya, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Samaya ka taa ne fa ka sigili la Bamakɔ. Ni Samaya man jan, jeliw dɛ, ne ko jeliw, jeli joli bɛ minnu na ani jelidenw, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne fa ka sigili la. A kana fɔ mɔgɔ si kɔ min bɛ se ka taa ni taa man dɔgɔ, 1000 man ca, dɔrɔmɛ man dɔgɔ. A bɛ fɔ cogo di? Awɔ. Taa man dɔgɔ. Dɔrɔmɛ man dɔgɔ, 1000 man ca. Dɔrɔmɛ man dɔgɔ, 1000 man ca. A ye jeliw, a ye wuli, a k'an fa dɛmɛ a ka jelikuntigi sigi la. Min bɛ se ka min ci, n'an t'a ka nimero dɔn, a y'a ci Samala Kanutɛ ma, Samala b'a ci. Sumano, merci. Awa, ne fa Sumano, Ala k'a yɛrɛ ma yira Amin, ni Ala amin. sɔnna, an bɛ se. Inshallah. Inshallah. Ko Samaya bɛɛ ka bɔ. Awɔ. Cɛ ni muso, denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba, an ka taa ne fa ka sigili la. Manden bɛɛ. Awɔ. An ye Manden bɛɛ de wele. Awɔ, an tun bɛ vedette fɛ yen. Jamusa Sumano tɔgɔ ma. Mali bɛɛ, an tun bɛ vedette fɛ yen. Bakari Sumano mankan don.